You're born with these rights. L'Amérique jamana kuntigi danga Kamala Harris katama sinfe mani tenendun atara Philippines muso ka tonsigi keneka ne ka kuma khadamadinya haka sharia unafauka. These rights. Kada uka mgoduru ka fagali ni mbanduru ka jogini ka nduti ka jamani sondia ani yere jabo ke rokono na ka pulu fara la jonga ka église do kono Colorado Springs ka ajira kutena son mgojugu ka uka dambe ulak. L'Amérique lakana kotigi Lloyd Austin ni Indonesia lakana kotigi ka tonsigi ko fe aye la siri kenten duna ka foko uka jamana fla bena na ka baraka nyokonya la chari lakana srawbe. Walt Disney chakeda balaka aka nyemoko bulu bo barala ne ka norobla ni uka nyemoko koro Bob Igeri atabulu ye barakela u masiwili ko sabe. Coach, put me in. I'm ready. Joe Biden ni l'Amérique kan tulantana chema wele ne juru kan ku kokoroma do dogo kun labana abe labena mamina ka kokoli ke FIFA ka Coupe du Monde kan. You got some of the best players in the world on your team.